Awni yang ma bi amina shede sote ka ke saladi la ni de duman sa. Anga she kolen jelen pasi amina marina di bingana kala di zarafa yo video caman kɛ ka ban. Layi poivron persil o susuko ɲuman de do. Ame moutarde dɔɔni fara ka vinaigre fana kala ka kɔgɔko jate minɛ ka ji dɔɔni dɔrɔn kala ka to yen nɔ a ka balabala ni ɲɔgɔn ye. Ame barama bugada la ka to yen nɔ a ka balabala n'a balabala la k'an y'a ye k'an ka sɛ magayara dɔɔni dɔrɔn an b'a ta ka taa yiran ka segin ka n'a kɛ da in kɔnɔna na ka zarafa ka episi mugu k'a la o b'an minnu bolo an b'o ko in kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma ka sɔrɔ k'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka jaba marinenen ɲuman an bɛ na o fara an ka sɛ kan ka sɔrɔ k'a sote ɲɔgɔn fɛ. An bɛ tulu dɔɔni k'a sotetɔla la ka ji fitinin dɔrɔn fara a kan. N'a y'i ja i ti ji k'a la yɛrɛ sabula ji dɔ bɛ bɔ jaba yɛrɛ la. An bɛ barama bugada la miniti damadɔ dɔrɔn an bɛ sin ka ye an ka jaba kolo fara ten nɔ n'o kɛra min kɛ an b'a da an ka salati kan. Aw bisimila.